An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ Professeur Usumani Eric Jakite dɔgɔkun min bɛ a daminɛ bi tɛnɛn na ni o bɛ bɛn avril kalo tile 10 ma ka taa bila karidon na avril kalo tile 16 Dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 21 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 27 la Dolo jate la an bɛ funteni kalo fɔlɔ kɔnɔna na dolo min bɛ mara la ni wagati na o ye hɔku ye an bɛ bele mɔgɔw ka tamasiyɛn an b'o kɔnɔna na an bɛ hɔku ka mara kɔnɔna na ni wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den minnu mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa ninnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ farima ye olu ye dakanko ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛna ye k'a fɔ su ale ni tile su ale bɛ kɛ heure 12 ye tile ale bɛ kɛ heure 12 ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beli ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw jijalen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de b'a to aw man ka saliya fiyewu k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la mandiyaw aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla garisɛgɛ sɔrɔtaw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ fɛlɛ minnu bɛ yen nɔ aw bɛ se ka o tigɛ ɲɛnamaya ko ɲɛtaga ko olu kama a bɛ se ka olu boloda ni wagati in kɔnɔna na wagati nataw kɔnɔna na a bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw dalakanw lamɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka ko kɛ ni jateminɛw ye aw ka jateminɛw o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma aw fana ka kow ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka sɔrɔ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma dontaw o de fanga ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɔta kan o b'a yira k'a fɔ aw bɛ waleya la aw bɛ baara ɲuman na nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw k'aw jigi da a sɔrɔw kan don nataw kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen don nka jigiya sira ninnu na kɛ sababu ye aw ka se ka sɔrɔw sɔrɔ ka se ka kasabi dɔw sɔrɔ ka bila aw kunna ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma birisa ɲagaminw olu caman bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layiduka minnu bɛna ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu tɛna bɔ a sira ma a b'a yira k'a fɔ fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye dépenses kɛ aw ka sɔrɔ tɛ se ka dépenses minnu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ ban k'a sɔrɔ foyi de tɛ aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛna dépenses fɛn fɛn kɛ fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dontaw olu fanga ka dɔgɔ wa fariganw aw bɛ se ka aw sigi ni olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw sera aw ka ko kɛ cogo la dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumayaw olu bɛna don aw ka ko la nka i bɛna ye aw cɛ sirilen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka basigi don aw ka ko la nka a b'a yira k'a fɔ fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana aw kumacogo ani mankan bɛ yɔrɔ yɔrɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ marisi ale min bɛ dusu ko fɔ o bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ tɛnɛn na ka taa se fo karidon ma ni marisi a bɛ aw ka so kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ni aw ni mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka se ka ku ni aw yɛrɛ ye n'o tɛ ni aw ye mankan sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na a bɛ se ka taa ka aw bolo da
o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dusukasi walima ka dɔgɔkun tɛmɛ gɛlɛya la aw bolo. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nka sumaya fanga o ka bon aw ka ko kɔnɔna na kamasɔrɔ waleyaw olu tɛna sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka sabati ka kɛ cogoya min na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion, samiya kalo 2nan denw Lion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka hakilina ko ka ca ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka sira kelen de ta, o de bɛ se ka aw dɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ ni aw ko k'aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ, aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ waleya o waleya la, aw ka se ka hakili to aw ka musaka bɔtaw la, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ, kamasɔrɔ bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se bolofɛn tununw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa a b'a yira hali aw kana mɔgɔ ka fɛnw singa, kamasɔrɔ o bɛ se ka tiɲɛ aw bolo ka maloya bila aw da la. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigiya sira minnu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, o jigiya sira ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka wasaba lase aw ma, nka don nataw kɔnɔna na o jigiya siraw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilina ɲumanw ani hakilisigi k'olu se aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew, samiya kalo 3nan denw viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Basigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ garisigɛ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw mana fɛlɛ o fɛlɛ tigɛ, i bɛna ye garisigɛ siraw olu bɛna sumaya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka aw hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ teliya kojugu o bɛ se ka aw bila kasaraw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ, nka ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Wa kumakan bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka se ka jateminɛ kɛ ni hakili ye, kamasɔrɔ aw ka kuma caman olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi se aw yɛrɛ bakun ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw bɛna waleyaw fɛn fɛn fɔ, aw bɛna kumakan fɛn fɛn fɔ, aw ka bɛɛ lajɛlen jateminɛ yanni aw ka bɔ aw da, kamasɔrɔ kuma ye fɛn n'a fɔla ka ban i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka don a la, a tɛ se ka segin. Donc o b'a yira k'a fɔ aw bɛna kuma minnu fɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Kɛnɛya siraw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Donta o fanga ka dɔgɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw. Balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ laɲini min tun bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, halisa o laɲiniw sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka cɛsiri halisa ka se ka courage caman ta aw ka laɲiniw nɔfɛ, kamasɔrɔ négligence olu barikaw olu bɛna bonya aw ka mɔgɔw, olu bɛna bonya mɔgɔw yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma. Layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ o cogoya kelen na. Jigiya siraw olu ma barika, nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Aw dalakanw olu barikalen don, nka jigiya sira minnu bɛna ta aw ye, layidukan minnu bɛna ta aw ye, a ka gɛlɛn olu ka bɔ a sira ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ bilankɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka se ka hakili to olu la kosɛbɛ, olu kana na yɛrɛkɛ, n'o tɛ aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ, kamasɔrɔ donta o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawula kalo 2nan denw scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ aw bɛna laɲini o laɲini de boloda, i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma. Layidukan minnu bɛna ta aw ye olu tɛna bɔ a siraw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ kasaraw olu yɛrɛ fana bɛ kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se aw ka basigi k'o kɛ aw tagamabere ani jateminɛ k'o kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Wa kumakan minnu fana bɛna fɔ aw ye fɔ aw ka tulo ci k'aw ɲɛw ci, kamasɔrɔ ni aw ye kumakan ninnu fana bɛɛ minɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma hakili yɛrɛ ka sira fɛ. O b'a yira k'a fɔ
kunnafoni minnu bɛna na fɔ aw ye kunnafoni ninnu tɛ kunnafoni sabababaw ye ni aw bɛ se ka jigiya walew sɔrɔ a la walima n'aw bɛ se ka aw jigi da a waleya ninnu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ aw bɛna laɲini minnu kɛ fo aw ka se ka teliya ka kɛ sani dɔgɔkun ka se camancɛ yɔrɔ la kamasɔrɔ lundi don le 10 avril ka taa se mardi ma 11 avril kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛ aw ka wulikajɔw sabatili kofɔ ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun daminɛ wɔɔrɔ wagatiw la lundi don ale ni mardi don donc o b'a yira k'a fɔ aw bɛ wulikajɔ kɛ aw ka jija aw ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la ka bɛn ni lundi wagatiw ye aw bɛna laɲini minnu bolo da ko kura minnu bolo da aw bɛ se k'a kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma o ko kura ninnu na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na kamasɔrɔ o wagati in olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw Capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ basigi o bɛ aw ye sira caman fɛ ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw dalakanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ mercredi le 12 avril ka taa se jeudi don ma 12 avril kalo a bɛ aw ka so kɔnɔ o wagati kɔnɔna na dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw a bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma o wagati in kɔnɔna na aw bɛ se ka aw profiter aw ka laɲiniw nɔfɛ ani juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka aw profiter o wagati in kɔnɔna na wa ni wagati in fana kɔnɔna na dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw mɔgɔw na se ka hinɛ aw la ka se ka cadeau kɛ aw ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ani nisɔndiya caman lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ furusira tagamaw na u bɛ se ka u ka furusira tagamaw ka banba ka bɛn nin wagati in ma u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ ka fɔ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma olu bɛɛ lajɛlen ka girin ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ minnu bɛna u kunda aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la dɔgɔkun daminɛ na layidukan minnu bɛna fɔ aw ye olu tɛna bɔ a sira ma wa jama minnu kundalen don aw kan olu ye jama nafantanw ye a ka kan fana aw mi mɔgɔ minnu bɛna jɛɲɔgɔnya la aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ aw bɛ se ka dépenses kɛ wale kungow la dépenses minnu ni a tɛna aw yɛrɛ concerné o b'a yira k'a fɔ aw bɛna ko kɛ aw ka se ka jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ yan'aw ka dépenses inutiles kɛ o b'a yira k'a fɔ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ jumadon ka taa se samedi don ma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o de b'a ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ o barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ ni aw bɛna waleya ɲuman fɛn fɛn kɛ aw ka kɛ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka taa se mars kalo tile 20 ma n'an b'a fɔ olu ma poisson fonɛnɛ kalo 3nan de poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka waleyaw ka suma kosɛbɛ waleya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase aw ma aw mana labɛn cogo cogo walasa a bɛ se ka kɛ aw sago ye i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la nka o n'a ta bɛɛ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuyaw olu sabatilen don ka ɲɛsin aw ma nka o ɲɔgɔn lafaamuya in o tɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka laɲiniw sabati i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ a ka sabati cogoya minnu na o b'a yira k'a fɔ sumaya walew olu fanga ka bon aw ka waleyaw kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka ko olu ka di mɔgɔw ye dimanche don kalo bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun bɛ laban aw bolo sumaya wale la
kama sɔrɔ aw bɛna laɲini minnu sabati i bɛna ye o laɲini ninnu sabatili ka gɛrɛ jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw layidukan bɛna ta aw ye kuma caman bɛna se ka fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka o kuma caman ninnu aw bɛ se ka aw jigi da olu waleyaliw fɛ don nataw kɔnɔna na nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati aw ka kɔlɔsi mankanw na dalamankanw fo ka taa se kɛlɛw ma kama sɔrɔ u bɛ se ka taa ka aw bolo dan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye n balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 10 ka taa se carrément avril kalo tile 16 o kibaruya de kun ye nin ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ hɔku de bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka hakili to u yɛrɛ la kama sɔrɔ futinɛ wuli ka di mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se kasaraw ma kasara minnu bɛ tali kɛ accident kan nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ tasuma ka kasaraw mɔgɔw bɛ se k'u hakili to a la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ tasuma ka kasaraw la fo ka taa se accident ma kama sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na hɔku ale ka tɛmɛ cogoya a man ɲi ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu tɔgɔ la nin de bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan kunnafoni min tun bɛ ka ɲɛsin aw ma o kunnafoni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye a ye kɔkan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u b'an ka video lajɛ ko kuma ni kuma mɔgɔ dɔw bɛ nimero dɔw tɛmɛ ko n'a sɔrɔla i mago bɛ ne na ko i bɛ ne sɔrɔ o nimero ninnu na donc mɔgɔw ka se ka jateminɛ kɛ o nimero ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ kama sɔrɔ depuis an ye horoscope daminɛ Mali kunnafoni kɔnɔna na yan nimero kelen min bɛ ne bolo o nimero kelen o de bɛ n bolo toujours i b'a ye o nimero in tɛ falen ni o ye 73 35 28 89 o nimero kelen de bɛ n bolo depuis an ye horoscope daminɛ don min na wa n'i ye n wele fana i bɛ n sɔrɔ o nimero in de la nka n'aw ye nimero wɛrɛ tɛmɛtɔ ye k'a fɔ k'o ye ne ka nimero ye o tɛ ne ka nimero ye a b'aw yɛrɛ kɔlɔsi o la kosɛbɛ kosɛbɛ kama sɔrɔ kɔkan mɔgɔw u bɛ ka nimero dɔw bila ko ni u mago bɛ anw na ne na ko i bɛ se ka ne sɔrɔ o nimero la donc bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi o nimero ninnu tɛ ne ka nimero ye ne ka nimero ye 73 35 28 89 depuis an ye horoscope daminɛ wagati min na fo ka n'a bila bi la o nimero kelen in o de b'an bolo wa ni y'an wele o la an bɛ sɔrɔ o de la ni i sigannen don fana i bɛ se k'an wele an bɛ se ka n'an kumana i bɛna dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ min don ni ne yɛrɛ don walima ni ne yɛrɛ tɛ kama sɔrɔ ni ne yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ne don walima ni ne tɛ i yɛrɛ kuma kɛcogoya yɛrɛ fana fɛ i bɛna dɔn o bɛn i bɛ se ka n contacter WhatsApp yɛrɛ fana kan appel vidéo n'o de ka di i fana o bɛ se ka an bɛ se k'o kɛ problème foyi t'o la pour que e yɛrɛ bɛ se ka danganiya k'a fɔ ne don cogoya min na nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruyaw la halisa siɲu bɛɛ lajɛlen ka safinɛw o bɛ yen nɔ toujours ni mɔgɔ min mago b'a la kama sɔrɔ parfɛnw dafalenw olu b'an bolo ni mɔgɔ min mago b'a la toujours safinɛ in a bɛ siri tigɛ ka garisɛgɛ dayɛlɛ ka se ka mandiya ka o lase i ma ni mɔgɔ min mago b'a la nka safinɛ ninnu bɛ sɔrɔ ni i ka signe de ye n'i t'i ka date dɔn dɔrɔn a bɛ gɛlɛya e ka se ka i ka safinɛ sɔrɔ cogoya min na ka se ka mɔgɔw ladɔnniya fana ɲagami dɔw bɛ dolo ko kɔnɔna na dati ni ascendant kow la kama sɔrɔ ascendant ko a gɛlɛyalen don a ma faamu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni mɔgɔ caman bɛ an wele u yɛrɛ bɛ se ka u ka datiw fɔ an ye k'a fɔ k'u ye nin signe de ye ka tila k'u ka ascendant fɔ mais an bɛna tila k'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ u ka ascendant olu tɛ ascendant min bɛ fɔ u ye o ascendant i bɛna sɔrɔ o tɛ u ka signe yɛrɛ kuma dɔw la misali la le 20 mai i bɛna ye kuma dɔw la san dɔ la 21 mai a b'a yɛrɛ sɔrɔ toro kɔnɔna na kama sɔrɔ a bɛ dépend a tigi bɛ date min année min fɔ e ye ale n'a sɔrɔla a bɛ toro kɔnɔ walima n'a sɔrɔla a bɛ gémeaux kɔnɔ a ka san de b'a to i bɛna dɔn k'a fɔ a bɛ gémeaux kɔnɔ walima i bɛna dɔn k'a fɔ a bɛ toro kɔnɔna na bon ni mɔgɔ ninnu caman bɛ kɛ fili la i bɛ taa sɔrɔ u bɛnna 21 mai ma o ye san min ye i bɛ taa sɔrɔ o wagati san tile ja kun bɛ buruju gémeaux mɔgɔw ka so ou bien kuma dɔw la i bɛna ye tile ja bɛ kɛ toro mɔgɔw ka so nka nin walawalali bɛ kɛ cogo di gɛlɛyaba de bɛ nin na kama sɔrɔ tant que baarakɛminɛnw de bɛ an bolo nin kama tant que i ka date ni i ka fɛngɛw ma don ka nin baarakɛminɛn ninnu kɔnɔna na
i ka sin yɛrɛ a tɛ se ka dɔn bon n'a sɔrɔla camancɛ wagatiw don sisan nɔ automatiquement i b'a dɔn a tigilamɔgɔw bɛnna sin min ma donc fɛngɛba t'olu la nka minnu bɛ sin laban na kɛrɛnkɛrɛnnenya na u k'u kɔlɔsi u ka se ka se mɔgɔ minnu bɛ fɛn maîtriser u ka se ka se olu ma donc olu bɛ se k'u bilasira kosɛbɛ n'o tɛ a bɛ se ka fili don u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ n ye nin exemple mun ta n'o ye 21 mai donc année dɔ la i b'a sɔrɔ ni tile ale ye san min fɔ i bɛ taa sɔrɔ o san kɔnɔna na alors que ale ye taureau de ye nka ni an nana 2023 ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a bɛna kɛ Gémeaux ye nka a bɛ kɛ san min ye a bangena ka bɛn san min ma n'o y'a bila taureau kɔnɔ ale ye taureau de ye donc minnu bɛ sin laban na u ka se k'u hakili to u yɛrɛ la u ka nin fɛn ninnu jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ livre caman bɛ yen nɔ ani document caman bɛ yen nɔ i bɛna ye mɔgɔ dɔw ye sin dɔw ye alors que n'i ye fɛn don éphéméride yɛrɛ kɔnɔ i bɛna ye o sinw tɛ minnu bɛ laban yɔrɔ ninnu na sin labanw na donc o bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to ninnu na a fili bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ mɔgɔ caman kɔnɔ i ye bélier ye alors que i ye taureau ye mɔgɔ caman kɔnɔ fana i ye taureau ye ka taa sɔrɔ i ye Gémeaux ye mɔgɔ caman yɛrɛ fana kɔnɔ i ye Gémeaux ye ka taa sɔrɔ i ye taureau ye nka ni minnu bɛ nin baara in kɛ donc olu de bɛ se k'i bilasira nin fɛn ninnu na n'o tɛ papier caman de bɛ mɔgɔw bolo papier ninnu u ti yɛlɛmaliw k'a la tile bɛ yɛlɛma cogo min na u ti papier ninnu ta k'a sɛgɛsɛgɛ ka se k'a yɛlɛma tile ka taali cogoyaw fɛ o de bɛ nin fili bila nin ko ninnu na donc walasa i ka se k'i ka taamasiyɛn yɛrɛ normal dɔn i bɛ mɔgɔ jɔnjɔn ɲini mɔgɔ min b'a dɔn o bɛ se k'i bilasira cogoya min na n'o tɛ a fili i kelen ka fili don an bɛ o kunnafoni de fana tun bɛ yen nɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma donc an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati